An bɛ tilen ka si interneti kan nka interneti yɛrɛ ye mun ye an bɛna o de ɲɛfɔ aw ye bi an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. An ka bi ɲɛfɔli bɛ dakun min kan o de ye interneti ye. Internet a bɛ fɔ a ma cogo di an ka Manden forobakan na. O la n'a y'a mɛn tubabukan na ko internet, mɔgɔw kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ, bila ɲɔgɔnma bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O fɔcogo ɲuman an ka Manden forobakan na a bɛ fɔ o de ma ko bɔlɔlɔ. Bɔlɔlɔw kɔrɔ ye mun ye? Bɔlɔlɔw ye juru siri sirilen de ye ɲɔgɔn na ka kun siri siri ɲɔgɔn na bɔlɔlɔlɔlɔlɔ ka taa a tilenen don jɛngɛjɛngɛli ni farafarali foyi tɛ a la. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na interneti yɛrɛ kumaden angilɛkan na ni a bɛ fɔ a ma web, ale ye bɛ wele an ka kan na ko talon-talonba n'o ye araignée ye. Ale bɛ a ka gese min da ka kun siri siri ɲɔgɔn na bɔlɔlɔlɔlɔ ka cɛmancɛnin k'a la ka juru kunbaba kelen bɔ yen ka togo bila a dogoyɔrɔ la. Ni magara kun kelen na fan bɛɛ b'i lamaga a b'a dɔn k'a fɔ ko balo dɔ bɛ a ka jɔ la, a bɛ sɔrɔ ka na o ta k'o dun. An y'a ye k'a fɔ interneti tɔgɔ bɔra o de la. O la ale b'a ka gese dali min kɛ ka juru siri siri ɲɔgɔn na k'a bɛɛ dalakanya k'u tilen ɲɔgɔn ma bɔlɔlɔlɔlɔ, o de kɛra interneti tɔgɔ ye. O la an tun bɛ fɛ ka nin yɔrɔ de ɲɛfɔ aw ye. An bɛ kumaden min na baara an ka se k'u kɔrɔ dɔn ka ɲɛ. O la ni an ka nin ɲɛfɔli in diyar'i ye, a lajɛnsɛn i ka k'a fɛ, i k'a lase i tɔw ma walasa an bɛ se ka kɛ kumaden ninnu kɔrɔ, an bɛ se k'u kɔrɔ jɔnjɔn dɔn cogoya min na. O de tun ye an ka bi ɲɛfɔli ye. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo.